Vous êtes dit que nous sommes sabatés au fait que nous avons fait ça. Comment nous sommes sabatés pour nous faire ça? Non, là, dans les balles, nous ne pouvons pas. Nous sommes pour Yoro. À moi, il y a un water qui sort de l'Italie. Vous êtes dit que nous sommes water. Nous sommes fait que physique, le water qui est disponible. Parce que les fait physique, le water, parce que les fait physique, le water qui est disponible. Camara, tu es là, il y a un micro, mais il a fait le fond. Vous avez massé, il y a un massé, vous original 99 millions la science millions plus pour modification lassi côté ko baduru ko ka di animateur mo wona jeli beni baduru jeli musa baduru kamera manu baduru amono wade jeli duru ko jela ni diri ma ko jela kabe mbotiki furu na furu di masa wa pinani ni adi mbotiki maka vraiment fo ba fo ma ko bebe ka so je bebe et dans ce Camara Ablaye ka papi na ne fɛ o b'i ka wari kɛ papi 5 ye lassi ka lagare lassi jansa ba 1 ka bila bara kɔnɔ wali karati jansa ba 1 ko ko dule jeli bɛ ni yɛrɛ ma ne ka ba 5 ni jeli ma ka ba 5 o bɛ ne bolo yan boucher dɔ bɛ yen nɔ Camara Ablaye a b'i ka sira la n bɛna yir'i la o a ye Seguba de kanu Seguba ka mɔgɔnin dɔrɔn de bɛ ale ka yɔrɔ ne tɛmɛ o tɛmɛ a bɛ ne sɔn sogo la sisan a nana ni 400 ye ko ka lassi jansa ko k'a filɛ cameraman ka ba 5 ni animateur ka ba 5 o filɛ i t'a fɔ ko ko jɛlɛ jansa ba 2 ko ka bila bara kɔnɔ a bamuso jansa ba 1 ko k'o fana bila a muso 2 jansa Fatuma ani Anya k'o bila bara kɔnɔ ba 1 i t'a fɔ ne ko i t'a fɔ Ablaye kɔrɔba minɛ yɔrɔ la jolo caman bɛ bɔ yen dɛ a bɛ kuma Lassi bɛ kuma ko fura joli bɛ minɛ yɛrɛ yira sisan ko fura bɛna d'a ma min ye joli min dala dabali de don muso dɔ de y'a kɛ ko
on a souvent utilisé. Allez, que les mêmes, on nous a un cas de ça. Là, ça va. Camara, il a fait un niveau.